Biye tene octobre kalo kile woro ye san bafla ani mugani duru an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni waati in b'a sɔrɔ minnu matarafalen do jabaranu kɔrɔla la yasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV série fila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkan ko kibaruyaw la ani diɲɛ fan wɛrɛ taw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin ye waati kofɔlen selen laada do san o san fɛn min ye namasa feerelaw ka bɔ suguni kura la a cɛ ani muso bɛ logo feerelaw cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka na i ɲɛda Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara a jabalala kɔni Jankinɛ bugu la Bamakɔ sigida fɔlɔ la bɔnni kɔrɔ wɛrɛ t'a la ka na i ɲɛda k'a ka foli k'a ye ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini k'a fɛ yasa u ka laɲiniw se ka sabati cogo min na jaw olu ye Lutu Sidibe tɛ a bɛ lakale Lala Kuyate fɛ. Bamananw ko dugubila o ka fisa laadawuli ye ni y'a san 5 bɔɲɔgɔnko ko de logo feerelaw Bamakɔ suguni kura kɔnɔna na olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakuluba ye cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔba u b'u n'u ɲɛda kira bɔna sanuman kan ni o de alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye Mali silamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara a ka so Bangɔni Jankinɛ bugu la bɔnɲɛ in yɛrɛ a kun tɛ fila ye kun kelen min b'a la o de ka se ka n'u ɲɛda sirifukɛ nɔrɔma kan a ka duwawu k'u ye u yɛrɛ ka duwawu kɛ a ye san o san nin baara in bɛ kɛ nisɔndiya ani farifoni de kɔnɔna na. San san bɛna bɔ karamɔgɔ la ka na foli bila a la ka duwawu ɲini a fɛ a ka duwawu k'an fana ye an fana bɛ duwawu k'a ye hali bi an bɛ duwawu k'a ye Ala ka sijan ani kɛnɛya d'a ma labanko ɲuman Ala k'a d'a ma a fana bɛ duwawu kɛ an fana ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'a ma Ala k'an ka sugu fana wuli Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma. Bi an nana karamɔgɔ fɛ an nisɔndiyalen an kɔntanna karamɔgɔ ye dɔ fara nisɔndiya ni kɔntan kan sirifukani an b'a la dɛ ne filɛ ne ye dɔ sɔrɔ sirifukani na kojugu sirifu Haidara Ala k'a ɲa mɛn a la Ala k'a to an ɲɛ jigi ye Ala k'a to an ɲɛ jigi ye Ala k'a likaba don a n'a jugulamɔgɔw cɛ Ala k'a likaba don a n'a jugulamɔgɔw cɛ Ala k'o kɛ Tiba Salimani kɔni kɔsɔn arasuru bonya kɔsɔn. Kɛnɛ kan maa minnu y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka se ka na ni lajɛba in na u y'u ka nimisi wasa de yira ka sanga n'u kunbɛ cogo ɲuman ye kunbɛ cogo min taara ka ɲɛsin u ma Zamzam ye y'u fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o siratigɛw la laɲiniba min b'u la o de ye ka wele kɛ ka ɲɛsin feerekɛla cɛman ni musoman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la suguni kura logo feerelaw u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen na i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na an fa n'an karamɔgɔ yɛrɛ fɛ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara. N bɛ se ka min fɔ nin yɔrɔ in na sisan walayi an bɛ nimisa karamɔgɔ y'an kunbɛn nisɔndiya ye ni karama ye ni yɛlɛ ye ni karamɔgɔ kɔni ye i b'a fɔ ko a delila ka ye ka kɔrɔ a b'i kunbɛn nisɔndiya min ye o a diyala kojugu a diyala fo ka tɛmɛ o wele min bolo ka ɲɛsin an jɛɲɔgɔnw ma dɔrɔn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɛn kelen ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que n'a adamaden n'a donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a mɔgɔ yɛrɛ min a b'o sɔrɔ duwawu tɔ ye o de ye. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɔnɲɛ in kɛra muɲamuɲa ye a baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen olu masirina ni duwawudenw de ani nisɔndiya foliw ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara. Bangɔni an bɛ taa Zeguwakaw fɛ yen nɔ ka sanga ni ONG Cap Dɛmɛso ale ni a ka hakilinaba min talen b'a fɛ n'an b'a wele ko projet Les Saints ka bɛn ni o waleyali ye a n'u dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Vétérinaires sans frontières ma u ye fɛn min ye ka bɛn sibiri octobre kalo tile 4 san 2025 u ye fɛn min ye nɔnɔbon kura o kolobokarila Zeguwakaw fɛ yen nɔ baara kofɔlen a ko bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni mɔgɔbaw caman kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ baara kɛ nɔnɔko bunakun ka Mali jamana kɔnɔna na ka fara yɛrɛmara k'a fɔ ɲɛmaaw diinɛ ɲɛmaaw ani ladala ɲɛmaaw olu caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ Serifila ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen mun tun b'o u nɔfɛ o ye Asanatu G Traoré ani a ka jatala Abdoulaye Sogodogo ye.
Sokura mi kolombo karlen fleni haklina do mi la waleyara banyumanke tomi mbewele ONG Cap Demenso ale ni ademe bagajekulu Vétérinaires sans frontières Suisse ulu ka bolo di nyongoma hokumun kono abitalike ka damine nono la baraliko nyuma ala sagoni fokata se abayele malima ninga seka nyeda kura doma zeugwa ko mini ani alamini kono amana so mi da elembi ni bayele ma dumu bayele mali so ore saria do de wajibi am ko so ke kla ni nyoni o koro ko so mu no gole no parce que na dumuni fami mana sanno mana agobo were de kono an no gole no abe do so de kono o de wele ko sal suwi ko ke bla dama ko na na bayele mal la ke wili dam na ka be sami adam na o yesal seni donc o lu so ma ke do nyolo ni non so mi dam na le flele akeke e ko bi mu be ma herai no coopérative wulo la mi no be union kono no tinare o be kajulo e jama sabo o be kajulo sama o be jawatene ko bala o be tuba e damale o be kajulo ani sininyesi ni coopérative wulo la ka fra najib kan olu de union de cercle de kajulo donc au union de cercle de kajulo faire les Abdou Karim Dabluna olu de frère ñaan so cercle problème que faire les ou faire là de frère so que confédération si finale nono barala munumbi zegwa commune kono nuga bara benyeshi nono bolima fokata se afere lima ni olu farale no nyoko kanka ke kuluye na ba fo ma ko coopérative uya jira ka fo ko ni wale ya min tale fleni kanyeshi olu nono barala uma haklina do mi joyoro bena bonya nono ko hokumu kono ala wale ya ko nyuma chenyina wa abena ke sababu ye fana kaseka bara bonda kura udayele kajuru marabela donc o kana nuwa nonoe nu nana nonoe o kana na jona kasura makumu amatien o kana na e alors abe flé na kanyi ambasa na sana abe lasago ka pasteuriser ka lasago ka sega fere jamama son dumana mi mangele en même temps avec nono nyuma produit nyuma donc beka nanita e parce que fin ni onkelin tate fin dira communément a dira cercle a dira malima Vétérinaires sans frontières Suisse uya dira ka fo ko ni haklina nunu nyogona kokoroma doni olu fe olu ti salia o lafio bawo ko wale ya nunu bita kanyeshi dugude munuma kerenkere ya la munu sigilembe togo dawla unakaka wakabu kanyeta sabatili de kofo haklina nyuma mi fleni afora dugu manyema ofe ninga soro ka jira ka fo ko ni be dugu ka soro ani nyeta de kofo sabula ko dala dumini fe nyuma soro li dugu kono ani ka dugu de yere sondo ala barali ko nyuma hokumu konnana obi soro ni nyeta de kofo nous n'allons sauter la en fait en bas nous fa ka jita to be kala ke ko fa fe a mo ka no so fleni a o ma di de ba ida a même ni de bon faire o le kan ke blé bla en bas lo de be mi ka buni o kan deme to bela janna wal san ka fe so mi be beni ni o ko ta ni ka do de en bas lo do ka buni zegwa commune kono ame domina ina fobi nono ko bina kunka asirlinte adumini dorona sabula haklina kurao ani waleya kurao sigira senka mimna ke sababu ye ala baraliko nyuma foka takase abayel maliko nyuma obise sabati Kasangani Sheikh Abdul Jalil Mansour Haidara aleka Somayel Mali al-Islamé dine nyamo ka franyo ka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyama ka beni afana kramawa Sayyida Sherif Ousmane Madan Haidara aleka yamaruye uye al-Qur'ane sanuma kana belebele ani ala deli kene basigi sinka yasa ka ke dugawi ani tashiblaye kanyeshi ni cheba mima nay aleka miniju dogara lajere akera wakati krenkrene al-Islamé u ka nyogon soro bankoni jankine bugu mishiribala ka dugo kala ka ko belajele ke bonyani karamani ni sodia kono anga nyinikela alhamidu badini anaka jatala ibrahima kulubali baraw sheria dine hine ani balmaya konnana alislamo bora ina fo konokulu kana alislame dine nyemo ka faranyon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka wele jabi
n'o ma ɲɛma ye alisilamaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye an fana karamɔgɔ aseyid sherif osman madani aidara. Segin kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka ala kosumaw caya k'a kɛ hinɛɲini ye ni k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma sheikh abdul jalil mansour aidara. O mun tanyana alamisa octobre kalo tile 2 Bamako ni Segu cɛ sira ka sabu kɛ wale cɛjugu ye mun tara ni k'a ɲɛsin a ma. Baara in nun donna ni fatiya kalali ye jama fɛ kira kansɔli k'o kɛ ni k'a caya. Kuranɛ kalan sɔrɔla ka nun don kɛrɛnkɛrɛnya ma suratu yasin fo ka taa bila dalayilul khairati o kalali la badabada dali o se nɔgɔya a ye cogo min. Groupement ye tɔn ye min bi mawludukɛlaw ziyarakɛlaw tɔrikatigiw kadiriyaw tijaniyaw shadaliyaw l'islam authentique et l'islam asil mama bi o kan jamana ngono olu ka kulu de bolo ko groupement o de ɲɛmɔgɔ ye Seydou Sona Dan Haidara ye o b'an wele ka taa ɲɔgɔn minɛ hinɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dɛmɛ ma. Bon gɛlɛya ni degun min ye an sɔrɔ tile 2 in na n'o ye an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Abdul Jalil Sheikh Mansour Haidara ye Segu lajarabili min bolila ale ka Segu sira la ka marifa ci a la bɛɛ b'a kalama a ma dogo mɔgɔ si la bɛɛ b'a kalama ale ye groupement membre ye tɔrikaden don tijaniyaden don de la groupement ɲɛmɔgɔ Seydou Sona Dan Haidara a y'a ŋaniya bi ka groupement mɔgɔ bɛɛ wele ka na Bangoni na misiri kɔnɔ anw ka taabolo o de ye ka Ala wele ka dugawu kɛ taaba Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma. Jalil ni Jalil ye ɲɔgɔn dɔn il y a bientôt 20 ans donc depuis ɲa dɔn don min na a ka hinɛ n'a ka makari ni a ka senkola ni a bɛ ko minnu kɛ vraiment n b'a remercier puis n b'a barika da que son âme repose en paix. Ala k'a dayɔrɔ suma a taara ka doni min to a kɔ Ala ka doni ta fanga d'a ma Ala ka ta fanga d'a ma Ala k'an k'a ye au moins mɔgɔ ye min bɛ se ka a tɔgɔ la ta ba kɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan halisa an bɛ jɛ min na tuguni n'o alusa nin vraiment Ala k'o jɛ in fana taa ɲɛ. Ensuite n ka mot de remerciement fana ye min ye Sherifla TV depuis déjà que an tun ye nin ko in organiser k'a fɔ ko suturali bɛ ta ka taa kɛ Segu mais jɛnɛja dɔ bɛ sigi Bamako yan nɔ automatiquement sɔrɔ yɛrɛ de ne ye a fɔ Sherifla TV donc vraiment an b'a fɛ au moins ka taa couverture ka ɲɛ. Directement j'ai appelé ñu ka agence commerciale wele n'o ye Samake il y a pas de problème vraiment c'est la famille donc ni an ka télé promoteur ni o ye Galil n'o ye Segu TV n'o tigi tanyana nin cogoya la tan vraiment c'est la famille donc olu jɛ fɛn t'an bolo automatiquement a ko donc maintenant an ka da ka sunɔgɔ a bɛ équipe bila ka taa vraiment ça m'a dépassé. Abdul Jalil Mansour Aidara Dine Jetura Abdul Jalil Mansour Aidara jogoɲumanw sabatiba Abdul Jalil Mansour Aidara yɛrɛmajigi ani fonisereya masa Abdul Jalil Mansour Aidara kira bɔnnan ko do Segu TV tigi ɲumanya kɛba gundo ani kɛnɛ kan Abdul Jalil Mansour Aidara a n'a ka mankutu ɲumanw taara da nin cogo in de la ka alisilamɛw to dusukun kamikami na. O siratigɛ kelen kɔnɔna na janaza gayibu o seliw kɛra nunjuru samaba an karamɔgɔ Seyid Sherif Osman Madani Aidara o ka bonya n'a ka karama kɔnɔ. A waati kɔnɔ ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ tiɲɛna a kɛra i n'a fɔ ne Jalil bɛ ɲɔgɔn fɛ sinon depuis alamisa fo ka se bi ma ne bɛ cogo ne t'a dɔn ne t'a dɔn Jalil ye ne wele alamisa don 15h ko n balimakɛ ne ma essence sɔrɔ ka na Bamako n ko bɛ se ka cogo di k'awɔ ko essence tɛ Segu fan si n ko n kɔnɔ n ye essence ɲɛɲini o tɛmɛna a ma 30 minutes bɔ ne welela k'a fɔ ne ye ko Jalil fatura a ye essence ɲini fɛ yɔrɔ min na ani fatuli bɛ yɔrɔ min na a bɛɛ kɛra kelen ye alors que ne tun bɛ taa Paris o su mais ne ye n ka Paris taga bɔ a ma ne ye moins de 300 000 sara k'an ka voyage yɛlɛma Jalil kama hali n'a kun ye n sɔrɔ France ne kun bɛ na kuma tɛ n ma taa fɔlɔ donc Jalil ko n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan ma merci. Minisiri ko an ka yan cogo bɛɛ la ka na dugawu kɛ k'an ka dusukun kasi yira k'o fara silamɛ bɛɛ ta kan k'a fɔ a ye Mali bɛɛ lajɛlen de tɔɔrɔ ka d'a kan maliden min binna nin diinɛ cɛsiriba don ɲɛnɛmaya kɔnɔ hinɛ ɲɔgɔn na ani balima kalasiraw ka se ka olu sira mabɔ o kɛra cɛ belebele dɔ ye o tuma n'a ma ɲɛ k'o binna o ye bɛɛ de ta ye Mali bɛɛ de ta don Mali bɛɛ de bɛ kasi Abdul Jalil ka
fatuli la nga se foyi tanye foka dugaw de kay ka sarati boy ka hina ni kay ina fo ni kenan sigira o do ko so chugomi nga ni ndafe sa ambani ni malien befe ka ni dinatiki befe ka fo am dalin do ala ka fo balaka dugaw ka jamana basigila nga halbi ka do faraka amawla donya ka fo ko sigin konnana fami ala ko suma chama ye okera bada dali ala ko nogoya tabanye haka ja ben ani kolusma obse sabati jamana in kono chogomi amina rabi alhamdu badini ala ko dugo kelemine ala ka bada dali noga ni islam fure bela jelema alsa ambeto o zanaza kenen ka mali al-islam nyemo ka tomba ho conseil islamique du Mali manyema islamia demento ansaru nyajoro asayira Sherif Ousmane Madani Haidara ay dakuyen flasro kala si anga nyini kala ka kuma galamala ayre maye ka wuli kana ne fo sokono ya ayo chien sabake ankli bimina ko fa na farala nyonka ambale make ani bi alhamdulillah malikiya de memba ni oye ambale make na le chesi lembe o strafe bi ko sebe beba do we kuntaye na farala nyonka ka farale ka o ka kala nyoro do biriki dem folo dalila o kala bakinda wala ni ala ye o mina ana mu'mini islam nyo babulo koma yeredi hali ma fi dala ala ka ngo yi dusukuna no mayola ambi o ko fe sekini bindela beta kari yele be kungo kari taye o de la ala ya sembo anga kola ambi min fo andala ala mako tola min bi antu sukuna ala nyebe o de la mi fe ka fo aba donga timeneka ala de ko innamal mu'minina ikhwa islamé be fakele bakele de olani Jalil Bina Abdul Jalil Bina abina fo anga islamé ya kulu do bina jango kulu mindo kulu bakundo a hinena fandawna ayati mewdeme o no tigi bawbolo dine kono oye Abdurrahman bin Auf nyogona de alakira no fe sallallahu ta'ala alaihi wasallam ami yon nege wajulu la bajena jentwe bajena ti yere fawo bajena famba de mi seti otoy ni fembi bolo hine mogola warkadi mogoy kojugu ni ye mogo kato ye ka waru do fen fena o fe kadi o do ka teme wari nyara wala nini cheba nation ba bolo dine kono dine tse ka ta waru ko fiew dine tse ka ta se ko fiew yoroshi hali ala mo ke ala kira sallallahu alaihi wasallam wala no mo nation ba bolo o ya ka kulude n'olu bina ɲɛjiw kan ka bɔ dusukun ka kan ka degun o la an y'a ɲini an ka mazabu mɔgɔ don tasayufu den don sufiya don a bɔra sufiw la a fana m'u janfa dɛ ni dɔw ye fɛn sɔrɔ olu b'u kɔ don faw la u b'u kɔ don u mɔkɛw la dugawu bɛ ɲini cɛba caman barika la o de caman y'a janfa bi k'a yira ko u somɔgɔw tun tɛ foyi ka nkalon kɔ olu ye sira wɛrɛw minɛ mais Jalil Abdul Jalil a sara ka sira kan n'o y'a fa ka sira ye n'o y'a mɔkɛ ka sira ye anw sigira anw n'a mɔkɛ sigira
ne yɛrɛ ka bagijɛ fɛzɛlen ɲɛna siɲɛ fɔlɔ min na a kɛra Abdul Jalil mɔkɛ de ka so Badala ami karima faamu de o la an dɔ de taara tasawufu kɔnɔ se wɛrɛ fosi t'an ye fo k'an ɲɛsin setigi Ala ma mais ni kuma in fɔra o y'a sɔrɔ minuit tɛmɛna mais a jaabira bɛɛ bɔra an ma dan sɔrɔ o la bɛɛ bɔra alors aw sara bɛ Ala de bolo silamɛya ko tan de Aidara ye wele da tɛ dɛ silamɛ o silamɛ mana wele da a ka kan k'a jaabi tan de an bɛ dugawu don kɛ hali bi Ala ka hinɛ ni cɛba in na kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa kitakaw fɛ yen nɔ ka sanga ni tezara ale ɲɛmɔgɔyaso a n'a ɲɛmaaba ka yamaru a n'a ka laɲini min bɛ don a ka hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na o de ye ka kalanminɛnw caman ta k'i ɲɛsin fɛn min ye kalandenw Ala ma nɔgɔyaba kɛ minnu ye ni kuma in na o baara kofɔlen a kɛra kitakaw fɛ yen nɔ ka sanga ni kita maa ɲɛmaw a yɛrɛ marakafo ɲɛmaw n'a dini ɲɛmaw ani maaba caman baara kofɔlen kɛra sibiri don octobre kalo tile 4 san 2025 a kɛra kita sifinakaw olu tɔgɔla soba kɔnɔna na min senfɛ kita yɛrɛ marakafo ɲɛmaw a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dolanti ba sigilen n'o final belebele min taara équipe tungarala maaw fɛ k'a jira k'a fɔ bɛn ani kelenya ani ɲɔgɔn dɛmɛ o ɲɔɲalen bɛ kita ni kuma in na an ka tamadenw o ye Penda Kone ani Bakari Kone u ye min sɔrɔ ka bɔ kita an k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ ka sanga ni tezara maaw ka ɲumanya n'u ka dɛmɛ ye ka ɲɛsi jamana ma u y'a laɲini ni ka taa kita dugu kɔnɔ ni ka jɔnjɔn di kɛ kita denmisɛnninw ye ekɔliko minɛnw fan fɛ n'o ye sakiw kayew bikiw ani kɛrɛyɛnw caman ye ni kɛnɛ in kɔni ɲɛnɛmayala kita dugu kɔnɔ kita mɛriw ni kita autorité baw ɲɛnɛ i k'a dɔn ni jɔnjɔn in talen yɛrɛ sɔrɔ jɔnjɔn 200 ani kɔ bɔɲɔngo la ni ka di dɛmɛ ye ka ɲɛsi kita ka denmisɛnninw ma na kitu escolaire mano sagi bigi regli femsen chama ekɔlidenw ka kalan ɲɛtaga kɔnɔ fɛn fɛn ni bɛ denmisɛnninw dɛmɛ kalan domaine kɔnɔ foli Ala de b'i tigi sara et en plus à 16h k'u ka balontan fɛnɛ bɛ yen min bolo dalen don premier deuxième je crois musaka deuxième no ka dolu fɛnɛ ma bawo a bɛ na an ka kalandenw a bɛ n'u ka baara kalan de nɔgɔya u bolo parce que école ta tuma a dɔw bɛ sɔrɔ gɛlɛya bɛ masaw kan ale ka cahier kelen san wɔrɔ ka livre san ani ale saki yɛrɛ dama o gɛlɛya bɛ yen nɔ donc ni conseil régional de la jeunesse ani tezara y'u fara ɲɔgɔn kan ka saki di denmisɛnninw ma a bɛ denmisɛnninw 200 bɔ école ta in na vraiment a ye masa caman ɲɛji cɛ parce que denmisɛnninw dɔw tun b'u ban ka taa école la masa dɔw yɛrɛ b'u ban denmisɛnninw ka taa école la parce que o y'a sɔrɔ minɛnw t'u bolo jɔnjɔndila ninnu n'olu yɛrɛ ye tezara maaw ye u y'u ka nisɔndiya n'u ka muɲamuɲa yira ni kɛnɛ in kɔnɔ ko denmisɛnninw dɛmɛni y'olu ma wajibi ye wa u dalen b'a la ko nin y'a daminɛnen ye ko nin bɛ k'a fɔlɔ ye ko nka nin tɛna k'a laban ye ka nin dɛmɛ in kɛ ka ɲɛsin ekɔliden denmisɛnninw ma kalanta wagati la o ye olu ka haminako ye san o san ko nin y'u ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamana ma ani jamana kɔnɔdenw ma bon an ka kiti skolali kun ye mun ye fɔlɔfɔlɔ an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Solomani Fofana ye a y'a décidé Mali bɛɛ ni Ala sɔnna a ma san o san se tɛ minnu somɔgɔw ye ani muso minnu cɛ banna ni Ala sɔnna a ma a bɛ ekɔlidenw ka minɛn d'u ma a bɛɛ lajɛlen ma donc a y'a décidé ɲinan nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kita k'an kana kita ni saki 200 ye ka na di denmisɛnninw ma an b'a f'u ɲɛna de u ka kalan kɛ a ma d'u ma ten u kana taa kɛ sokɔnɔfɛn ye u ka kalan u ka se ka kalan kɛ parce que don n'a nata olu de ye jamana siniɲɛsigi ye i k'a dɔn ni kɛnɛ in kɔni kun cɛra ni donanci belebele ye kita dugu kɔnɔ stade Lamine Konate la kita équipe 2 fɛ n'o équipe 1 ye kita gare ye ni équipe 2nan ye tungarala ye i k'a dɔn k'a fɔ tezara maaw ma dan école minɛnw dili ma u tilala ka ni équipe 2 nu laja ni donbolo ye i k'a dɔn k'a fɔ maa min gagnena o ye équipe tungarala ye
o de fana b'a sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma Samari Sanogo fɛ. Kɛnɛya jamana kɔnɔna na siyɔrɔko kɛmɛ bi daga wulila songala ma ye o de kɛmɛ sababu ka o kɛnɛyakaden caman bila bolonɔ kɔnɔ siliw la ni tile binna ka ba narɔbikaw fɛ kɛnɛyakaden caman de bɛ ye bololɔw kɔnɔna na baw siyɔrɔko gɛlɛya de bɛ olu kan o la o bɛ a kanu ka kundogoyɔrɔw ɲini bololɔw kɔnɔna na ka fara olu kan kɛnɛyakaden bayirikaw de bɛ o yɛrɛ ye siyɔrɔko gɛlɛya kɔnɔna na kɛnɛya jamana kɔnɔ bi ni o caman dayɔrɔ bɛnbɛ dugukolo jala mɔ kɛnɛya jamana marabolobaw kɔnɔna na i n'a fɔ Nairobi maa minnu bɛ ni sɔrɔba tɛ o la ala ni gɛlɛya fɛ ka taga ɲɛsin siyɔrɔkow mɔ o caman de bɛ a kanu ka taa kɛnɛya dafɛkinw kɔnɔna na fo ka se a dugumisɛnmaninw mɔ ni yen o bɛ se ka taa kundogoyɔrɔ sɔrɔ bawo tɔrɔmɔɲɔ minnu bɛ sara so kunkɔrɔ kɛnɛya jamana kɔnɔna na dɔ b'a la ka fara a ka don ni a dugu jɛ o la maa caman ye a kanu ka ɲinitaw bɛɛ nɔngɔ kurunin dawa ɲininen mɔ ka tɛmɛ siyɔrɔko kan a bilama kɔni a gɛlɛya bɛ ye kɛnɛyakaden fanba bɛɛ lajɛlen na denmisɛnnin maabakɔrɔ fo ka se an balakaw mɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ o yɛrɛ ye o gɛlɛya kɔnɔna na ka bɛn ni san 2019 ye jatew dɔw tun y'a jira k'a fɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara kɛnɛyakaden maa 37 nkɔri 6 olu de bɛ gɛlɛya bunakun kɔnɔna na dugu jɛ ni a bi cɛ walasa ka se ka nɔngɔn kurunin dawa sɔrɔ ka sababu kɛ kolijugu ye ka bɛn ni mɛkalo tɛmɛnen ye kɛnɛya jamana masakɛkuntigi William Irito a ye baara fɔlɔw korobokari min kɛra sababu ka siyɔrɔw ta logement sociaux ka ta ka di kɛnɛyakaden caman mɔ Nairobi kɔnɔna na o baara in a ma tila ka ye yecogo ɲuman na maa caman fɛ baw a yera k'a fɔ musaka min bɛ sara a kunkɔrɔ fa ka se dungabɔ ani ɲɔgɔn ye bali min bɛ o ko la ko o bɛ o nege bɔ maa la. L'Américain jamana b'a la ka hali bi tɛmɛni a ka baara kurabolodala dɔw ye min bɛ kɛ sababu ka maaw gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na o maa dɔw taara bisimila minɛ eswatinikaw fɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon ye sanfɛ pankuru dɔ min kɔnɔna kunfan bɛ maaw la ka bɔ l'Américain jamana kɔnɔna na azikadenw don o gɛnna ka bɔ Ameriki de wa o ye bisimila minɛ eswanikaw fɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon sɔgɔmadayanfanw ye ka sanga ni laseliw ye minnu kɛra u ka lafasalikulu maa dɔw fɛ nin bɛ ye k'a fɔ sanfɛ pakuru laban de ye min kun sera farafinna jamana mɔ ka sanga ni bɛnkanw ye min kɛra l'Amérique jamana masakɛkuntigi Trump ani a ka gouvernement maaw fɛ o min bɛ ye bɛnkan ye ka tɛmɛ o ni jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka maaw gɛn ka bɔ l'Amérique jamana kɔnɔna na papier jɔnjɔn tɛ minnu na ka bɔ o fɛ u ka laban k'u kun da jan fan wɛrɛw fɛ eswatinikaw fɛ maa 4 bɛ bi kogoba ni ɲɔgɔn cɛ lakana bɔna kun kan ka sanga ni o gɛnni ye l'Amérique jamana kɔnɔ min kɛra depuis juillet kalo tɛmɛnen o siratigɛ la gouvernement eswatini labanna ka a seereya k'a fɔ bɛnkan dɔ kun tɛmɛmɛ olu ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa o ka se ka bisimilali kɛ maa 11 bɔ ɲɔgɔn ko kura ka bɔ l'Amérique jamana kɔnɔ ko o baaraw bɛ kɛ ka bɛn ni octobre kalo ye nka o kuma don kelen perepere latigɛ a baaraw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ eswatini jamana maa ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ bɛnkan minnu tigɛnɔ bilala olu ni l'Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu olu ka maa bisimila ka se maa 100 ani maa 60 bɔ ɲɔgɔn ma maa gɛnnɛw na ka bɔ l'Amérique jamana kɔnɔ o siratigɛ la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ dɔ de bɛ l'Amérique jamana kan ka min salo ka kɛ eswatini jamana o wagane kɔnɔ ka sanga ni o bɛnkan matarafali ye. UNESCO Nations Unies tɔnba o ni o bolofara dɔ don a ɲɛmaaya ɲini o dagabawuli de bɛ sen na o siratigɛ la Egypte jamana dɔ a bɛ deli ka kɛ Egypte jamana minisiri kɔrɔ ye wa sanfɛ kalanso karamɔgɔ jolen don o de kɛn bɛ k'e disi da Congo ka den dɔ la min sɔrɔ bosoli baara ŋana don walasa ka se ka UNESCO o ɲɛmaaya ta maa 2 ninnu na ni maa min kɛra saraba cɛba ye
o dena ta ka kɛ UNESCO o ɲɛmaa ye kama sɔrɔ kɛ UNESCO bilama a bɛ nimakara la baw min bɛ tali kɛ l'Amérique jamana o masakɛkuntigi Donald Trump a ye a yira k'a fɔ a na États-Unis sen bɔ UNESCO kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ni o ko in lawaleyala bɛɛ a bɛ kɛ sababu ka na ni gɛlɛya ye f'a ka se ka lafagɛli ta ka ɲɛsin UNESCO mo a ka baarabolodaliw kɔnɔna na diɲɛ seleke naani buna kun kan kuluba min bɛ sigi a baaraw jalatigɛli tɔgɔ la Conseil exécutif ni a bɛ ye jamana 58 bɔɲɔgɔnko ye jamana 194 cɛla olu ka bɛnkan kan ka danganamaya ka sanga ni UNESCO ka sigi belebele Assemblée générale ye ni a kan ka kɛ o fɛ kalo kura Donald Trump ye a yira k'a fɔ bolofara min ni o ko ni ye kalafili kɛ ka bɛn ni san 2011 waatiw ye k'a yira k'a fɔ Palestine ka kɛ tɔnden ye UNESCO kɔnɔ ko o kulu in politiki tɔn do wa Israel ɲinw tɛ o siratigɛ la l'Amérique jamana kanuba minnu bɛ UNESCO kɔnɔ olu kɔni a yira k'a fɔ ni Trump ka ni hakilina in waliyala bɛɛ min bɛ kɛ sababu ka l'Amérique jamana sen bɔ UNESCO kɔnɔ a bɛ kɛ sababu sini jamana a ka se ka jɔyɔrɔba ta UNESCO kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kalafili baaraw b'a la ka kɛ sen na diɲɛ seleke naani Nations Unies a bolofara in kɔnɔna na min ni a bɛ sen na a bɛ san 80 bɔ bi nka ni a masire mɛ ni gɛlɛyaw caman ye kɛrɛnkɛrɛnnama musakako buna kun kan f'a ka se fɔɲɔgɔnko caman mɔ min lasulu t'an bɛ Gaza ani Ukraine olu ka mankan na. diɲɛ seleke naani tɔnba min ka baaro bɛ ta ka ɲɛsin kɛnɛya mɔ Organisation mondiale de la santé ka sanga ni a ka jate laban dɔw dili ye a ye a yira k'a fɔ kɔlɔsi kɛmɛ olu fɛ k'a ye k'a fɔ maa 400 bɔɲɔgɔnko kɔngɔ walima a fɔ balokojuguya kɛra olu sata ye Gaza kɔnɔna na san daminɛ ni sisan cɛ minnu cɛla den da ni 101 bɔɲɔgɔnko bɛ o la ni o den da ni 101 na a 80 kun bɛ minnu si kun tɛ hali san 5 bɔ OMS y'a yira k'a fɔ ka sanga ni mankan ni fɔɲɔgɔnkɔ baara in ye cɛkɛyɔrɔ minnu bɛ kɛ walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa o maa dumuniko buna kun kan olu caman lafɛgɛyala wa gɛlɛya ye o sɔrɔ ni o ka kɛ sababu ka se ka u ka baaraw kolo sa baw baara min bɛ kɛ o fɛ walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaninfinw ma nɔngɔnkuru ni dawa buna kun kan ka sanga ni dumuni sanuman ye gɛlɛya de bɛ sɔrɔ o fɛ dugujogo 20 u ka baara kɛli hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma dumuni ɲuman o yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni fɛn minnu ye o sɔrɔ ko gɛlɛya don ani baara kan ka kɛ o fɛ fɛnsɛn minnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a dɔw la gɛlɛya bɛ o yɔrɔ ninnu na walasa ka se ka jɛlenya ani kɛnɛya sabati den danni f'a ka se mabakɔrɔw ma olu caman den tanyana ka sababuya kɛ balokojuguya ani kɔngɔ ye ni ala ma farankan kɛ dɔɔni a nataw la maa caman bɛ laban ka bɔnɛ o nin na ka sanga ni o kɛ kelen ye ni fɛɛrɛw ma kɛ walasa ka se ka siraw dayɛlɛ walasa nɔngɔnkuru ni dawa bɛ sabati ni dumuni sanuman minnu ye olu ɲuman ka se ka salo ka don u kan wa tɔrɔmɔɲɔ min bɛ bɔ ka don u la caman ka bɔ o fana na baw o bila ma o njɔrɔ mɛn kosɛbɛ n'o ma kɛ bɛɛ a bɛ kɛ kokolo dan ye bande gansan kɔnɔna na ka sanga ni balokojuguya ye nin kɛra kɔrɔfɔ ye min sɔrɔla Dr Arana Abu Zatiri yɔrɔ min ye a yira k'a fɔ fɛɛrɛ ni dalilu bɛ lajɛlen ka sigi sen kan dɔɔni a nataw la walasa baloko gɛlɛya ni balojuguya min bɛ bande Gaza kɔnɔna na ka se ka fusiri o la walasa maaninfinw ka se ka kisi. O de fana bɛɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni kuma ye foli bɛ kɔrɔkɔrɔ ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.